sans fil solo ani Solomon Koulibaly aw goni solo Koulibaly be kele Koulibaly mbo Koulibaly fu goto I masasi mba ko hakilima be kuma famu ko ni kuma bina ma ko ma be fili ni yoro dimini ma meti fili yoro kuma ma ba mano kote ko ni kuma fora ay kuma nyashine mima abla ebo don ini yoro kuma mi ay mati fluma wati fluma ko ma be kele tigeta soro mais ni kele ni va soro de siga yoro ngele yoro ngele iba tige dobe peut-être que ino we abe fenke be fembe ke pour que aka kele ki fatake mais ni wulla kata segere able o ne otima no e kui otima no e ay yira kele ndoro o yira no e tubarikalla ko mongo inyuma ke to tuma do la be ke juma abe ke cheni siga tara ma do yere be fe ka cheni ke abe yere ma ke nyuma yoro do abe ke able o armadiya yere ko dun tugo nyogon kono ko be tugo amununa armadiya yere be tugo amuna mo be tan o sanside mais bamano ko filibe tugo filibe ko te kelen kelente c'est-à-dire ameto kuma na sa ne be fendo fo e ba fa ay solo ni tere ni do we fili mais e ga fa ko ay ko solo ko ni te ne ga fa ngo ay ngodo ay no ga fa ngodo o tugo yo c'est-à-dire te fa bo fili yere la feu ay ba te fa bo la yere ko ni ame baromena ko kalabanci ni tugubanci ko lubo se ke me barula lubo me emuna kalabanci ani tugubanci tugubanci ni afale akera tama ni yere do aya nyafa ka ngafamu abe siga kan dulu be barola o ko ni o baro kuntala jani aga ta dro kude o bi mala do fone ko kalabanci tugubanci ko lubo me barola de ko sobere abe tugu gafo ni fana bi filipina ka lame akera tani est-ce que ni kunda ay nino o bi mala ko ni o klibaray lu bulu ala ka kliman da amina ya rabbi bismillah ba ami do nyuma nabi abla bi taratay novembre kalo kli muga ani kononto tabarakallah samba flani mugan fla aywa ala ka tlehere amina ya rabbi le reporter way gafe folo mi sanve mon ne ba kono reporter abla ale kuma kerengeren yala ma fo mamunu be nu be maudege moto ale ni mobile lu bolla nonga mako auto école abla ko luka baro abla ni wati lawanna abla ko kanka laje ko sobe dinyama jolena be barala cuga mununa baro kanka ke cuga mununa abla ko kanka kadre ko sobe wala sa we mamunu fana dege moto ni mobile nu bolla abla lu fana ka se ka ado bala kanye nu dona circulation konnana abla dunga fa gele aliku ko ni wati kon la mais gouvernement kerengere ministre nyashine be soro ko ani musaka koma ani ministre nyashine be mu anga firiko ni fenko ma ne maulude able ko wala ka we nyokoy do ko labayn kon la wala sababu na feretige fere munu bina ke sababu wala sa dunga fa sabatili able ko be se ga no ga tukamna ko nga kunya jatemne bi vishere ko be mali kon able ko be je fanta annan bela jelena ko nga ko nata be ko gouvernement ni joy jorola wala sa ka se ka fereke melon ka se ka bo o gele akonala ayo ko jojo la wada kadula mali tribune wuli ko di mali tribune ale kumana kerengeren yala mu parti politique olu ka cardu ka regroupement be senable kerengeren yala nu koni hakilnaw ta ka fo mumbe talike wati jan temene kayra ka fo mumbe talike docteur Shogel ko kala maiga able ko kayra ka fo ko akenera donc ko ni wati kon na lo segra ka kuna fondike umbe kuna fondilo nyama do ko laban konna la kuna fondilo nyama nu ayra ka fo ni wati na mu docteur Shogel ko kala maiga kale ko ayra ka fo ko akenera ko wa ka se ka bara ulu kon o damne able ko ni ajole ni jerjekulu musigilen do mu plateforme femme unie ni watina abla ulu kona yara ka fo kulu be anga chamache fanga ku ba singor madundula ni watin kon konnala ku ka kene ka fo jamana yara ka be tablo mun konnala mu ku du mon be senani watina katarka fi abla yara ka fo mu so ale ni café miro ale ni dumuni karo abla ko ni watin na ko ni ko kon ko njenjele no kosobe mu kataritu ulu fino le républicain able lakana balia dunka fa sabatili balia alini yuruku mu cadre des partis politiques
olu kɔni kɛlen don ka don dɔ bila sen kan don min n'u na meeting kɛ walasa ka se ka ani ko o ɲɛfɔ cogoya min na walasa meeting yɛrɛ donc k'a bɛna bila minɛn minnu kɔnɔna la o de ka Mali ko ka ale lakanda cogoya minnu na ko n'i y'a jateminɛ sa an b'a fɔ mun ye ko kalo 3 sɛgɛnlafiɲɛbɔ jagoya o kɛlen kɔfɛ ko Dr Choguel Kokala Mayiga ko ale segira ka na mun ye a ka baaraw olu o kɔnɔna la ka to o kɔnɔna la sa n'o ye les républicains hali bi sa an b'a fɔ mun ye kɛrɛnkɛrɛn alimanw ka ambassadeur mun sigilen bɛ mun ye Mali kɔnɔ yan ale kɔni kumana ka ɲɛsin nin waati ninnu na k'a fɔ ko alimanw olu ka finitigilaka minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la k'olu bɛna baara o kɔni ɲɔngiri ko nka ko a baara ɲɔngirili ko tɛ foyi bɔ Mali ni Allemagne olu ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ ko kama sɔrɔ ko o bolodi ɲɔgɔnma sigilen don ko kabiri bi tɛ k'u na u ka baara tɔw bila sen kan walasa ka se ka Mali dɛmɛ hali bi dɛmɛ cogo minnu kan ka kɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Olu y'a faamu ka tɛmɛ Faransi kan. Lesɔ. Faso ka fasiri. Naam. A bila ale fana kumana kɛrɛnkɛrɛnniyara mun ye CFA wari miliyari 12 donc o ko de bɔlen don o de wari bɛna bɔ ka ɲɛsin an b'a fɔ camu ma camu bɛna tali kɛ ka fɔ mun ye kɔngɔko ta fanfɛla ale ni maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan ko nka ni miliyari 12 ko fɔlen k'a bɛna don sigida minnu na o de ye Segu Sikaso ale ni Buguni ko a bɛna maa ba 150 a bɛna olu dɛmɛ a bila n ko nka maa ba 1,000,000 bɔɲɔgɔnko bɛ yen a bɛ dɛmɛ bɛna se olu ma hali n'a sɔrɔ dɛmɛ in talen tɛ ka ɲɛsin olu ma ka tilen ka ɲɛsin olu ma farikolo ɲɛnajɛ ta siratigɛw la Mali ka ŋana 2 minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien ale ni Joliba AC n'o kɛra championnat national ligue orange ale tile 3nan n'o kɔ match min tun bɛ kɔfɛ n'an k'a ma ko match en retard Joliba AC ale ye se sɔrɔ Stade Malien kan 1-0. Ni ŋana ye ɲɔgɔn minɛ ŋana bɛ don sanfɛ. Ko ŋana fila bɛn don dɔ bɛ bin dun. A siga t'o la. Le pouce bolongoni. Bolongoni kuma b'a bila ye ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ko nin waati kɔnɔna la k'ale kɔni bɛna jan de da nin waati la mun ye ko Asimi k'ale bɛna jan da encore un autre pièce en dire à Assimi par Choguel voilà bon o tɛ hakili a bɛ faamu ko Choguel de ne janda tuguni Assimi ɲabilɛ ko ka kɛnɛ ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati kɔnɔ kɔnɔna la mun ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɔlen kɔfɛ a ka bana o kɔnɔna la k'a yɛrɛ k'a fɔ k'a labɛnnen don ka se ka baaraw kɔni daminɛ ko nka ko kuma min bɛ fɔ nin waati in na ko n'a kɛnɛyara k'a kan ka to so ka se ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɛ ko walasa ko mɔgɔ wɛrɛ ka na mun ye minisiriya place in na mun bɛ se ka baara in fana kɛko ɲuman kɛ walasa jamana fana bɛ dingɛ minnu kɔnɔna la ka se ka bɔ a ko o kɔnɔna la ko nka ko nin kɔni b'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na ko yala ko est-ce que ko jan tɛ wa ko ɲininkali tɔ min bɛ a bila a jaabi t'an bolo mais ni mun kɛra an bɛ se k'a fɔ an b'o fɔ le repère a ko di a bila CFA wari 319,000 a bila ko kɛlen n'o yuruku ye mun ye Tombouctou ale mara o kɔnɔna la ko wari kɔni ko ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a la nin waati kɔnɔna la a bila n'i ye jateminɛ kɛ Bema n'o taara ciment usine jɔ a bila o bɛna jɔ o n'a kan ka jɔ n'u taara a birikiden fɔlɔ k'o da ye a yɛrɛ la k'a fɔ sɛbɛnnikɛla y'a fɔ ko ne bɛna kɛ ciment usine belebeleba ye mun bɛna kɛ mun ye Mali kɔnɔ k'a de bɛna bonya ni Mali ciment usine bɛɛ lajɛlen ko nka ko n'i y'a jateminɛ fana ko san kɔnɔna la k'a bɛ ciment tonne 600,000 k'a kan k'o de bɔ san kɔnɔna la. Est-ce que o bɛna bɔ est-ce que o bɛna dɔ bɔ ciment so kɔnɔ. Ɲininkali tɔ min. O jaabi de bɛ ne fɛ. L'alternance. A ko di. Lakanabalaya mun ye Sahel kɔnɔna la a bila ko Daesh nin waati kɔni laban ninnu na k'olu kɔni b'a la ka u sigi kosɛbɛ a bila ka kɛnɛ ye k'a fɔ Mali ni Burkina Faso ale ni Niger frontière ni ɲɔgɔn cɛ ko Daesh b'a la k'i sigi da a bila ka jɔ kan ka sabati. U ka taa bɛlɛ kɔrɔ. a bila Faransi ni Mali ko gɛlɛya bɛ hali bi dɛ ka taa bana politiki ko ta fanfɛla la ko ni jamana fila kɔni ko a ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ hali bi. L'indépendant a bila ko mun bɛ tali kɛ magistrats n'olu k'u ye laɲini kɛ k'a fɔ k'u bɛna grève bila sen kan n'o ye baarabila ye a bila o siratigɛw la k'u ni an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye o kɔnɔna la k'u ma bɛn fɔ la ko baarabila in fana baara k'a bɛ daminɛ bi ka kɛ ni dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko k'u n'o ko sigi sen k'a bila ko sommet dɔ kan ka kɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 4 a kan ka kɛ Abuja o siratigɛw la mun ye Goodluck Jonathan f'ale kɔnɔnen don bi Bamakɔ yan nɔ Ablaye k'a kan ka cun Bamakɔ yan ko nin ye maa ye ni cɛ kofɔlen n'a tun bɛ Menaka mara o kɔnɔna la Ablaye ni bamaci wale kɛbaaw n'u kun y'a minɛ kalo 2 bɔɲɔnko n'ale tun bɛ ca kɛ mun ye Menaka radio dɔ la Ablaye ko finalement o laban k'u y'a bɔn a nin na a minɛ ne kɔfɛ koyi la hawla la quwwata ni y'an cɛkɛɲɔgɔn ye koyi ayiwa ala k'e n'a ka dayɛlɛ suma amina yarabi Bamakɔ wula soir de Bamakɔ Ablaye a ko Mali kura ko bloc kuma don ko bloc kuma don dɛ ko nka ko a bloc fana ko maa min ye Mali kura ko bila sen kan Ablaye k'a b'u sɔrɔ ɲɛfɛ a ko ten ayiwa Ablaye naam an bɛ a saro ni yɔrɔ min an b'a fɔ min ye bamaci wale kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min bɛ n'u b'a wele ko Lansiyala n'ale bɛ Tomiya cercle kɔnɔna la Ablaye sɛbɛnnikɛla yira cogo min na k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ ni dugu kofɔlen kan ko dugu wɔɔrɔ Ablaye k'u y'a bɛɛ jeni ye dugu wɔɔrɔ y'a jeni tile 2 baaraw kɔnɔna la Ablaye misabugu y'an kɔrɔ yan ko maa 9 olu kɔni minɛna ka kɛnɛ k'a fɔ ko ne jateminɛ kɛ an ka sɔrɔ busumaba dɔ bɛ yen ale ka du bɛɛ lajɛlen Ablaye k'u kun y'o olu bɛɛ lajɛlen de minɛ k'o siratigɛw la an ka finitigilakaw ka wulikajɔ o kɔnɔna la n'o y'an ka force spéciale ye ni maa kofɔlen ninnu u ye u bɛɛ lajɛlen minɛ ko maa 4 b'a la mun ye 1 k'o ye franco sénégalais 1 bɛ yen 2 bɛ yen olu ye français ye ani 1 fana bɛ yen Ablaye k'o ye franco malien k'u ye tɛgɛda kɛ u y'u tɛgɛda ninnu bɛɛ a bɛɛ tɛ malien yɛrɛ a bɛɛ tɛ malien yɛrɛ ninnu bɛɛ kan ka jo poto la ayiwa siga t'o la o an ɲɛ bɛ fɔ masa Solo Ablaye n bɛna kuma kelen de fɔ ye jateminɛ don Choguel e m'a ye kunun kunnasini télé la wa e m'a diya ye wa e m'a mɛn mɔgɔw bɛ kuma mais mun dabaliya bɛ nin na u b'a fɔ Mali fanga tɛ yen fɛn tɛ se gundo tɛ se ka mara maa tɛ siran ja galonfin don Ablaye mun na Choguel banana depuis le 9 août Choguel de tournement ka taa 9 août la ka taa bila fo kunnasini jɔn de y'a diya ye mɔgɔ si jɔn de ye photo kelen ye mɔgɔ si a réseau wo pourtant a bɛ yan Ablaye o sera ka kɛ cogo di tubabu b'o de fɔ ko quand on veut on peut ne tun b'a fɛ ka n'a yɔrɔ min ɲana o de la o de ni Ablaye n'a ka d'an ye ko an bɛ jamana in wuli k'a jɔ a sen kan bi k'a wuli k'a jɔ jamana ka jɔ mankan yɔrɔ tɛ dɛ jamana yɛrɛ ka jɔ maliyɛn bɛɛ ka lafiya kɔnɔ Mali an bɛ se ka kɛ o Choguel ta sera kɛlɛ mun na u t'o se k'o ta kɛ cogo min na n ka kuma filɛ nin kuma ye yɔrɔ ye o Ablaye maliyɛn de kan ka fɔ Choguel bɛ yan o a ye docteur so kɛ o a kɛra mɔgɔw y'a ye o mais u ko ni photo yera Ablaye fanga bɛ fanga la i ka kuma don i bɛ to k'o de fɔ ko fanga tɛ fanga la mais nin na ni ne fana b'a jira k'a fɔ ko fanga de bɛ fanga la ni fanga b'a fɛ ka baara kɛ a b'a kɛ o de bon Choguel segilen n b'a fɛ k'o de fɔ maa ye donc Assimi ninnu u ye Choguel ta kɛ cogo min na t'o kan ka kɛ o cogo la exactement n b'a fɛ k'o de f'u ye bi u ka dɔ fara o kan u bɛ dɔ de fara o kan Choguel ta kɛra cogo min sinon Mali la dɔ de fara o kan ni photo fɛn kɛra dɔrɔn photo de bɛ yɔrɔnin kelen u b'a cari ɲama b'a sɔrɔ u ye fɛn bɔ mais depuis 9 août jusqu'au 27 novembre c'est les consignes fermes mɔgɔ yɛrɛ bɛ o ɲininka Choguel bɛ yan wa Choguel bɛ cogo di dɔ b'a fɔ a voyagera wa dɔw bɛɛ ye kuma bɛɛ fɔ bɛɛ y'a bɛɛ fɔ bɛɛ dɔw ko a sa t'o don dɔw ko a kɛra fiɲɛtɔ ye fiɲɛ donna la mɔgɔ de bɛ kuma bɛɛ y'a fɔ fo mɔgɔ bolila ka ye a bɛ tagama na don min a yɛrɛ tilara ka kuma Ablaye donc hali sisan n'u b'a fɛ ka baara kɛ a ɲɛma u bɛ se u bɛ se n b'a fɛ k'o dɔn de fɔ bi sɔrɔdasiw yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ maliyɛn yɛrɛ don Ablaye n'an bɛ fɛ ka baara kɛ a ɲɛma k'a kɛ ka ɲɛ jɛlenya kan tiɲɛ kan baara kɛ ko ɲuman maliyɛn bɛ s'a la koyi mais seulement an bɛ ka falen de donc an bɛ ka falen ka taa sansi min fɛ o sansi de mais an kan k'o de bila tubarikala i y'a faamu sisan n y'a faamu Ablaye a ni ce ni baraji n ba